TV Anwar Flabao Folini Tanu Ambola se Auma Munu Siglino Kaunye Jabarani Mambaira Kafo Awa Clip no Fundi Kenen New Sigli Amina Wala Kadi Auma Nga Bakuruba Angula Jeffro Poste de contrôle Mumbe Malini Cote d'Ivoire ni chef Fugata se fo Bougouni Francola Mani Yoron Nania Takalaje Akelendo Maubulu Mun Teka Shara la clé Soro Yoro Mumuka Adabri Maudala Ukelendo kana ni kumanyura kura tuguni wala sa benga seka sabati Sudan Sud jamana kono sabla wera de makela la kabri samani abo obo o musika fo unana da tenando Ethiopie mala Space X bi tratado abe Fevrier kalo clé woroma samba fla santa en chef ba fuso walcon heavy unana asige sengaira ka fo ori fanga kan ko kosoba ka ka fuso bela jenga jenga Mali kono ambe wakati mina ina fo sisano lakana tigilama udo beno munu kele do kutake namara ko yurugu sabla ubeka ka warmine maula ka damne Mali ni Cote d'Ivoire ni nyance fuka na Bougouni marala ni sera a poste de contrôle la ube warmine maula ori senfe aklendo ka kesabu ka maula dimi kosobe anga kuna fo naje Mamunu tara kaseka maunu bolofon lakana olu ka bara kelendo ambe domine na fo sisano na fora kuka la jene sabembe maukunu 40 ube warde mino otikla maula ukelendo ko de ken kelendo ka maula dimin kosobe ni be tamala dro naw jora dro ni manunu ube marfa danyeshin akwaseka jigin to mina wa bigide bubulo wa ube beto sebe mamunu be no ko sebe bolo wa sebe to bolo ube tane awye yorombe ni ankuma ko poste de contrôle naw siray no uba fawye kawka sebe ngira ni sebembe mamun bolo ibe kema flasara ni sebenti bolo ibe kemenani saranika seben dafalente ibe keme flasara non fana olu taka juguna bela jelenye ni minambu bulu minayere ibe wakilen sara ula wa ofana bolon ko fe gelea mumbe nu manu ka gelea akacha ko sobe mamunu nulbe tamma buluda ayirale ndo ka fo amedum na ina fo bini ko dibe ka kataku segere namara ku ani yurgu ko odibe ka taku segere mawbuga ku uyere nyinenga war mu nobe mine maula awari bitami sabla ni war minera fendo kanka dima anku mako kitansi uteke ka dima shima ninko ila Sudan Sud jamana kono ni ya jati mine bai ka fo kabru yuka yerma horonya tabbe maseka sabati odi senfe ay nyindu fe ka seka ben folena tugo mina sabla ni wala mumbe ka ke jenje kulu kele no ka wulu kujo ka seka la hala nyuma sura ala an halaje Chena ni garji labane mun talendo ka duma ko seka wuli ka jobela jelen sabati benga sabati Sudan du Sud jamana kono sabla wa airale no ka fo o barakanga kenye mawde fe kuma muna na fo work nek fe ni ale conseil des ministres igadi o ka nyema doyi sanfla temenen ko fe wakati na Sudan on de sud luna no ka yere mahora soro ka bo Sudan di bolo Sudan o kabir di sam ko lo samba fla santa ane sabayira de makala o de be sena ma bayri ka nyona ulde na bona unila ma million nani olu sigirobla agele apare buka yorola kabir o kera bulno bla benga sabana o kana muguchi nyona nga ama seka bunya to shila una na bulno bla labamu yere la o kera ka bedde sama ko klimuga anenani ma o kera Addis Abeba ni igadi ka bunya ko nay ula ambe domina ina fo sisa no dankar kera ula kasura ama wali ali yere damne folo dem bawo mumbe Sudan di Sud dem ulu klendo ku ka ni songo ayira kera gara jo akun temine yere wali mo no ba kata wa yu ka ni songo ayira Sudan di Sud nyama urila jo akun temine l'American ulu fana na alla ni ka fo marfa mo no beta Sudan di Sud ka o jo folo kle dama doni sanu ofana che munye jekulu mo beni an kama Union Africaine no farafna jekulu ulu ka nyama no ye Musa Faki Ahmati ale ko ni ayira ka fo ambe wakati mina wakati siratin sa begi ijo joro la kanyangni wala takama usegada mamunu be nono oluti fe ben klinya ka sabati ni jamana kono Mumbe talike Sud Afrique ka jamana nyama ka chinya sigla ka parti kono ani jamana nyama erla no Jacob Sumayi utungelendo ka domu fo ye abado ko ka blaka ta domu rola sabla uka parti ma ba do nyoy no ANC Jacob Zuma u kon me fetu ko bela jelena ka po fangala anga kuna fonu naje
ansi nyima ba woro nyona olu nana nyini Jacob Zuma fɛ a ka fanga bila a kɛra karido wulada fɛ ka don sufɛlaw la wagati min na u nana sigi kɛ a fɛ nɔ pretoria o yɔrɔ bɛɛ Zuma ko ko a ma jɛnɛ a ye Zuma yira k'a fɔ ale tɛ se k'a fɔ ko o fɛn dɔ de bɛ yen nɔ k'ale y'o kɛ ko o de bɛ na ni ale ka tagali ye ɲɔgɔnye dɔ fana kan ka boloda o ɲɔgɔnye yɛrɛ n'i y'a jateminɛ i b'a ye k'a fɔ kunun tɛnɛn don u nana o boloda o ka parti jabala la a kɛra jamana ɲɛmaa yɛrɛ ɲɛna nka hali bi ANC olu ka sigi dɔ kɔnɔna la u nana yira k'a fɔ u ma bɛn fɔlen na u y'a bila don wɛrɛ la o la u ka maa 80 ɲɔgɔn na minnu bɛ u ka ɲɛmaa bulon kɔnɔ ka taa se u ka maaba 6 ma olu kan ka sigi dɔ boloda arabadon nata cap n'o bɛ tali kɛ u ka dugu mun bɛ yen nɔ walasa ka se ka nin ko in jɛya cogo min na jamana ɲɛmaa ka siniɲɛsigi bɛna kɛ cogo di parti politique kɔnɔna la nka Jacob Zuma wa halisa hali n'a sɔrɔ nin ko nin dagakisɛw b'a da la a ma da la n'a bɛna fanga bila dɛ aw ka parti n'olu nana a ɲini k'a ka fanga bila a bɛ se ka kɛ a bɛ a fɔ ko ale bɛ to a jɔyɔrɔ la laseliw dɔ kan ka kɛ jamana ɲɛmaa fɛ n'o ye Jacob Zuma ye a kɔni y'a yira k'a fɔ o laseli ale bɛ fɛ a yɛrɛ de a ka kɛ a laseli kɔnɔna la an bɛ don min na i n'a fɔ bi a bɛ se ka kɛ sababu ye ka na ni mankan dɔ ye u ka bulonba maaw yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ sabula dɔw y'a yira k'a fɔ n'o kɛra a bɛ se ka kɛ n'u taara kalata yɛrɛ la Cyril Ramaphosa o bɛna dasi kalataw la o mun ye ANC ɲɛmaa kura ye o de senfɛ u kɛlen don ka laɲiniw dɔ sabati Jacob Zuma la a ka se ka jɛni a ye cogo min na an bɛ don min na i n'a fɔ bi n'a sɔnna u bɛna a nɔ labila jamana ɲɛmaa ka dangali la o dun tɛ maa wɛrɛ Cyril Ramaphosa yɛrɛ de ko don. Space X bi tarata don ka bɛn février kalo tile 6 ma u nana i b'a ye k'a fɔ u ka fusée Walcon Heavy sigi sen k'a yira k'a fɔ ko o de fanga ka bon ni u ka fusée bɛɛ lajɛlen sabula a bɛ taa yɔrɔ min na tɔw tɛ taa yen an ka kunnafoni lajɛ. Space X bi tarata don ka bɛn février kalo tile 6 ma u nana u ka fusée Walcon Heavy bila sen kan a yira k'a fɔ o de fanga ka bon fuséew la diɲɛ kɔnɔ ka tɛmɛ a bɛɛ lajɛlen kan an bɛ don min na i n'a fɔ bi dɔw ko k'a bɛ se ka taa kalo la dɔw ko k'a bɛ se ka taa fo planète Mars fana la o la Walcon Heavy wagati min na a wulila a yira k'a fɔ a ye mun yira o b'a yira k'a fanga ka bon ni diɲɛ bɛɛ lajɛlen fusée fanga ye Walcon Heavy a yira k'a fɔ a jɔkundama o bɛ t'i jɔ mètre 70 ɲɔgɔnna la wa a bonya o bɛ t'i jɔ mètre 12 ɲɔgɔnna la a bɛ fɛn caman kɛ a yira k'a fɔ n'i y'a jateminɛ fusée Walcon 9 ko o b'a la an bɛ don min na i n'a fɔ sisan nɔ o fana bɔlen kɔfɛ moteur 27 n'o ye moteur Merlin o kɛlen don k'o de sigi sen kan wa a kelen kelenna bɛɛ lajɛlen miliyɔn 5 bɛ don o da fɛ o fana bɔlen kɔfɛ u y'a yira k'a fɔ Boeing ɲɔgɔnna n'o ye Boeing 747 o 18 ɲɔgɔnna bɛ a la kuma min na fɔ Space X maaw fɛ u y'a yira k'a fɔ walasa ka nin ko bɛɛ sigi sen kan dollar wari miliyɔn 350 ɲɔgɔnna o de nana don o la u ka maa min bɛ yen n'an ka mix ale kɔni a yira k'a fɔ wa ko o ye a kilancɛ dɔrɔn de sabula a bɛna baara mun kɛ baara in o tɛ dɔwɛrɛ ye nin fɛn min bɛ se ka sama ka taa yɔrɔ jan na cogo min na ko de u ka laɲiniba ye dɔw kɔni a yira k'a fɔ a ka tɛmɛ Mars yɛrɛ la wa ani tile fana cɛ ka jan ɲɔgɔn na kosɛbɛ n'o bɛ t'i jɔ i b'a ye k'a fɔ yɔrɔ min bɛ ni an kama ko planète rouge k'a n'o fana bɛ ɲɔgɔn bɔ dɔɔni o la a yira k'a fɔ mun ye Space X maaw ye olu kɔni a yira k'a fɔ Walcon Heavy an bɛ don min na i n'a fɔ bi nin y'a siɲɛ 2nan de o bɛ a ko sigi sen kan a ye nafa dɔ las'u ma wa u bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ walasa a ko bɛ se ka to sen na cogo min na u ka jɛkulu fɔlɔ mun n'o o y'a baaraw boloda olu tun ye fusée fɔlɔ mun sigi u y'a tɛgɛ da ko Delta 4 Heavy wa n'i y'a lajɛ Walcon Heavy ale fanga ka bon ni o ye kosɛbɛ wa a yira k'a fɔ u bɛna jɔyɔrɔba ta wa nin yɔrɔ in nin bɛna sama ka taa yɔrɔ la wa a bɛ yira k'a fɔ an bɛ don min na i n'a fɔ sisan nɔ a bɛ se ka san jan fana kɛ baaraw la. Cisikaw kɛlen don ka wuli k'u jɔ i b'a ye k'a fɔ ka taga kiriw kama kiriw minnu bɛ u ni Siri ni ɲɔgɔn cɛ u ka wulikajɔ senfɛ maa 29 n'olu tɛ marifatigi ye olu de nana bɔnɛ u ni la sanfɛmaaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la a kɛra Damas n'o Siri faba ye o kɔrɔnyanfan fɛ an k'a lajɛ.
Kɛlɛmu n'a sigira sen kan ka bɛn janvier kalo tile 20 ma k'a ɲɛsi kiridi minnu bɛ siri baniyan fan fɛ a yira k'a fɔ a ko kɔni kɔlɔlɔw dɔ bɛ a la maa 29 ɲɔgɔnna olu nana bɔnɛ o de la denmisɛnnin naani b'o o la a kɛra tɛnɛndon ka bɛn février kalo tile 5 ma wagati min na Basara Alasadi ka maaw wulila kɔrɔyan fana ni mugujugu ye ko jigin maanu kan wa n'i y'a jateminɛ san'o cɛ sufɛ a yira k'a fɔ bingani wale 2 ɲɔgɔnna o kɛra Igleb mara la a yira k'a fɔ n'i y'a lajɛ fanga maaw n'o ye Basara Alasadi a n'a nɔfɛma olu de nin ko in kɛ u ka pankuru de wulila sufɛ ka mugujugu jigin i b'a ye k'a fɔ maaw kan ko wa ko mun ye i b'a ye k'a fɔ u ka dɔgɔtɔrɔso dɔ o ye mugujugu in sɔrɔ wa bingani wale in fana a kɛra u ka mara mun na n'o ye Sarakɛti ko fana sen bɛ a la bingani wale mun kɛra kari don ka bɛn février kalo tile 4 ma o tɛmɛnen kɔfɛ maa 5 n'o ye sirikaw ye olu de nana gɛlɛya dɔ sɔrɔ u taara n'olu dɔgɔtɔrɔso la ko olu lada yen nɔ maa 10 i b'a ye k'a fɔ olu si tɛ marifatigi olu nana bɔnɛ u ni la Basara Alasadi n'a nɔfɛmaw n'o ye Irisiw ni Iran ye olu y'a yira kabiri décembre kalo tɛmɛnen ko bamanci ninnu kan ka kɛlɛ bamanci minnu bɛ siri baniyan fan na ka taa tile biyan fan fɛ New York o ni ka conseil de sécurité nana jateminɛ kɛ kunu tɛnɛndon ka bɛn février kalo tile 5 ma n'a sɔrɔ mugujugu bɛ ni an kama arme chimique o tɛgɛ ka bila sen kan i b'a ye k'a fɔ siri jamana kɔnɔ u ka ɲɔgɔnye mun n'u nana bolo da a kɛra kunu nɛgɛ kaɲa 10 u nana o de kuma fɔ tɛnɛndon février kalo tile 5 jɛkulu caman minnu bɛ adamadenya sabati olu de nana kangada kɛ jamana o jamana minnu bɛ sirikaw bisimila Moyen-Orient kɔnɔna la u nana ɲini u fɛ k'a fɔ n'o o maaw ko k'u bɛ segin a gɛlɛyaw dɔ a kɔnɔ olu sɔrɔ o fana senfɛ Turki olu kɛlen don ka wulikajɔ mun bolo da Afiriki mara la n'o bɛ tali kɛ kiridu ka fanfɛlaw dɔ fɛ u y'a yira u ka laseliw kɔnɔna la k'a fɔ bi olu kɔni kɛlen don k'a ɲini siri ni Irisiw fɛ u ka wuli k'u jɔ cogo min na walasa mankan mun bɛ sen na mankan in ka se ka ban jɛkulu dɔ kɔni kɛlen don ka Irisiw de jalaki ko olu de bɛ ka maaw dɛmɛ walasa civiliw minnu tɛ marifatigiw ye olu caman ka bɔnɛ u ni la ka bɛn février kalo tile 9 ma ka taa bila février kalo tile 25 la farikolo ɲɛnajɛ dɔ o bɛna sigi sen kan ni an kama Jeux olympiques d'hiver et paralympiques a bɛna kɛ Corée du Sud jamana kɔnɔ bibi na an bɛ don min na i n'a fɔ sisan nɔ labɛnw bɛɛ lajɛlen bɛ ka sabati walasa a tako 23 bɛ se ka diya cogo min na an k'a kunnafoniw lajɛ a tako 23 mun bɛna boloda ni an ko a jɔnjɔma Jeux olympiques ani para olympique o kan ka boloda Corée du Sud ka bɛn février kalo tile 9 ma ka taa bila février kalo tile 25 la o la n'i y'a jateminɛ i b'a ye k'a fɔ mun ye kilomètre 80 ɲɔgɔnna u bɛna o de kɛ yɔrɔ mun na a yira k'a fɔ marifatigiw kɔni n'o ye kɛlɛkɛdenw ye olu ka da yen nɔ o yɔrɔ o de kɛlen don ka danfara bɔ Corée du Nord ni Corée du Sud ni ɲɔgɔn cɛ sabula olu bɛ kɛlɛ la a bɛ waati jan bɔ kabiri san 1950 waati kana bila san 1953 waati la o la a yira k'a fɔ u bɛ kɛlɛ mun na o bɛ tali kɛ marifako la ni fɛɛrɛ ko Donald Trump n'o ye Amérique jamana ɲɛmaa ale fana kɛlen don ka fɛɛrɛw sigi sen kan n'a ɲɔgɔnna caman o la nin ko bɛɛ lajɛlen bɛna sɛbɛnciya u ka ni jɔnjɔn in kɔnɔna la wa u bɛna a kɛ i b'a ye k'a fɔ yɔrɔ cɛɲiw fana la u ka yɔrɔ minnu bɛ yen nɔ ni politikow fana bɛ kɛ yen nɔ o bɛna boloda nin n'a ɲɔgɔnnaw bɛɛ lajɛlen na don tɔ ye tile 4 ɲɔgɔnna ye a bɛna boloda i b'a ye k'a fɔ n'o ye ni farikolo ɲɛnajɛw ye a bɛna boloda u ka faaba kɔnɔ n'o ye Pyongyang ye an bɛ don min na i n'a fɔ sisan nɔ Corée du Sud olu bɛna bɔ sabula olu kɛlen don ka laadaw bɛɛ lajɛlen sigi sen kan a baaraw bɛna daminɛ jumadon nɛgɛ kaɲa 21 n'o dalagosira n'o bɛ bɛn Faransi lɛri ma nɛgɛ kaɲa 12 ma kɛmɛ saradala 75 i b'a ye k'a fɔ olu ye sɛbɛnw ye n'o ye bi ye minnu sanna ka ban walasa i ka se ka taga a farikolo ɲɛnajɛw lajɛ ka ban a ko bɛna daminɛ février kalo tile 5 février kalo tile 9 ka taa kun cɛ février kalo tile 25 la mun ye ni farikolo ɲɛnajɛ n'o ye Jeux olympiques ye a yira k'a fɔ a dabɔkun ye bɛn ani kelenya o ka sabati kɛrɛnkɛrɛnnenya la Corée fila ni ɲɔgɔn cɛ Corée du Sud ani Corée du Nord olu ka maaw olu bɛɛ lajɛlen na bɔ ɲɔgɔn fɛ ka se ka nin ɲɛnajɛ in kɛ an balimaw ninnu de kɛra aw garijɛgɛ an b'aw fɔ ka waleɲuman dɔn aw ka sigi la ka nin jabaranin filɛ ka kunnafoniw lamɛn ka kunnafoniw faamuya an b'a fɔ aw ye ni Ala m'an ka jɔnya jɔnya na don wɛrɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan ani ce aw ka filɛliko ɲuman na aw kan bɛn